Ante, obe baro la yan. Ba. Kemuru. Aw mara mama baro la. Ayere mugo be law. Aw mako ne la. Ena. Anga tan chila. Mariam, kuma fɛ sa? Ni kuma na fɛ ko ni teri a ti ka kuma yɛrɛ. Dusu? Nam baba. Kurun tega na de. Mena sa. Antin baba. Ba ante. Dusu. Nam. Ne ko ami wati mana sa. Bua. Ne yin ngade ngami wati mana sa. Kile bora doni. Kile bora doni. Bogotigi kene kene te saka soli ka wuli ki ba me bara la. Oh, fo be da fo ka ta kile bo. Dusu, ne ko mune be la sande. Bua. Ne re la fialin tin farkulo la sisan. Mna fialin tin akli fanana. Okoro. Ne dara. Ne be to sugo jugu damari la. Sugo jugu? Awo. Wa, ne be to ka sugo digin runni la. Abena ma kuma dawla. Komi nga bole anofe. Ka sugo gengurun na? Awo. Aiwa. Nya famia. Uti bashi. Ibisi kata. Ne ba do ne kanga munga sisan. Nyame. Kodi fami korofore. Ayi mama korofo. Ako mari. Ko ni ndugu jara ke be sulga barake. Ko ne te son ko ma ko ne dale ne don tinto. Allah. Ngone ya fe nga kana tuga ni kumake. Sabula ne re ta fo ngegi dawa. Ne wakati mi kadi ibe wuli. Man de la kuma mi fi ke. Ngo fana nya fa ibi. Gemu ngo kumake. Ngo nya fo baba ibi. Ya fay. Awo. Ko da ma fenfo. Ma fushfo. Ako ka ya fam nyari. Awo. Genguru ngan koyi. Ni te gansen. Atari nyanyini ne. Ma ne re kun dabal banare na fora. Ne nya tum te se ka da gingunga. Ako ga goyin ka da ke amka. Allah kelin pede bado. Nga bibina nene moy ne te se ka lafiya. We dabal banko ire aka juguni dabal banko nga. Yake kepew.
ne ni fa amna ɲɛɲini kala sabula i fa yɛrɛ a kan ka dɔɔni wa ani dugu maabaw bolo bi ɲɔgɔn bolo fana y'a faamuya y'a mɛn kana na jɔrɔ yɛrɛ i kun danga Ni ka dantige no de fe yawa ne ben na kwa so de Isra o ma ke alu kuna sin ne de boto sugula ne ma kwa sa wa e bo de fone yawa ya fama kana na kala blandol lero de ya fama itan do sugula war janga ta kwa sa ani datu na sumala ba ne do Italia bani ne le gwane don la dumad guje bongo na laje nga glo ke ba min glo ne be aglo ne be jogma jur krefe ibo jufa ko na laje ala deli nga soro ine nyote ibado mi merobi ne ready abla e duru no ha ne nyata warna ne mo be jogma jur krefe sa ala ne ready abla e sira ema naga gise ton bolo yere mu gise ton bolo nabe mungola ay na yini mana datu so ko la ni kwaso ko bi jwa ko gise ton bolo na mai aka nyere bita mbi kwasa na dima mbi kwasa ntato do sisa mbi bo sisa mbi kwasa na dima ne tai vam sisa na yija ward nemo na mi ja kana ward nemo ne bita na so ne bita ngona fainga na ini donge mi seke kata daji ka to tobi aba shuro ka di kanu kede sira Allah sira mbi dalisa Eshekne Samuko Rase wal bashiti basfete na duso nam nsene kateli kujugu gioro fle ko felani fe ki gana sansa kuni kana sa alo ukadi akadi itina ngato bola dusu nam baba na hey kamaleu na ni tato mi ekler ga barawla baba ne claro on se ba avanti baste ni joy eto segane nemui bankan nyogone do ikan nyoro do absata igise wati donde Avo falute ka kabay na fiyo. Mga bene. Metla kala je. Dusugi se wati no re. awanyame Ibo de kan klegi badem barawla. awanyame Barga falin ba de toro fo de beta da tatma da ka. ne mi fiere na menwe duri sebela wallahi mba nyini ngadima nga war tora isugla ntale sugla nga war mi se tora yi ndiko fe mo fe mba nyini ngadima ha e ka sigile lo jabani fukari chekoroy fuko daba kala mato fete iti poronya mi ma poro di mo bislaila ni ndem puru ngadima o claire ile kili sere fene sakana ne hoza ha na bi bulo bani sugu ma se la mita jakun jokana o lo bina ni datu yo bina ni neratu yo bina ni kwai nga gisi toni bola cheri na nuta akuda klara kwa nobina ona na nanu yedro mbi gisida ne gisida ma mbi nga gisi fere la doro fami dusute kono ibi jo ni jone ma ko doro me duru bi mu doro mbake tani walma wulum tanda abo wulum la tan wulum la e bin neratu dada volawa kana ni mbeke kele ko isa na ni ku ni mi fora so ko na ne ta gbele akoi na e o fiye na yi jadi ne mo
na mi jakana nemo saka kata be yaw kanu ke de saka kata mai chema de mo abi ema saka kata barakinya noy bi delisra sabal kuy saka kata flene ni ake che ko ngaba awa akama aikinya na piu ha ni ko ni ne sondoy ta kata nera tu ni ko anyi na ma ni datu mbitaw nyine wanga na mengi ko na ay abada ina bi bula ay sa basite ningi bla no di bi la fiambi bla ke ko kama ke lawdi binala ma fi ka ni bolo mana basite ndi mulo magela sira e kam mani la sinen kale Nyapa, no di gimoro mango. Ada penai. Gimoro. Ante des. Ante. Université. Am sobo ka kana. Sula. Aba. Badu. Abe no. Université la. Aba. Madu. Basti no. Université la. Kusegni buru bala. Fabio. Teni kusukun na de. Nego. Dusu. Dusu iko kadnere. Yere fune ko kadne. Tenjogola. Ma fune ko kadiya. Otma ko benyana. Anga tansigi ansigi yorola. Anga borola. No, second. No. Aquí está mi ngai. Kau ke kaku. Nyala ya. Udi koma ngunde ba fetra ko. Kale fara vele kaku. Deso. Jengo ne mo ko bila. Tu. Ta ko fa mi nyoya. Taso. Metla ki sura. Ite sigi. Sagana isigi ka bosa. Ne ko la sigara di tu mau. Tu. Ibisina. Ato tu ka taso sa. Tu e ka taso ban. Taso. Ne mo re bila sa. I mo jumbe bena ngi ka taso. Taso ko fa ambe nyoy. Tala mesa i bara bina mi fe ya. Ai. Ne re sengana ni konna. Nya fo tuye. Faraka yala no fe. Faraka yala kana nyini. Ibe nyini mun kelen la. Ibe nyini mun kelen na ibe yala ka nyini ko ne mago de bila e mago jume benela ne ma wule bo don chugodi nte wuli ka ta yorosi i ka yala ka nyini e ka ne biskoro da nda jure ne de ga nemne bay tu chebugo kasegne bugo ni boy bora geren te gerere tu fare mena doila tama ta ebi ne sobini ta ka bo ne tagara la karade nyamngila isigi fuitila karatila nartila lora ni dafa ke bi dora me bi ko darangono sana so la ka jidani Tiga juru plate ni. Ikunyina nako. Nya. Akala kunyana de? Anya nako sabe. Okay. Abemi. Mata ka soro so borawa. Ntaranga juru no fe so ko ntara so fe ko amusuko ko abora. Neko. Ela wari bia de be shobulwa. Aide an kunjere ka. Kuma isigi. Ela wari bia de be shobulwa. Ay hamuntara ay ajere ka parado dike. Akunu ni ibi so kibi loka duguma ulila. Ibi so ka mu bla yere la. Akunu. Akera tukodi. So ko musuko ko so bora. We che yokui. Duguma je obita anya nyini ngana da amsumo. Edu. Anjere ka bara dike. Anye bara dike. Bara kele ngofe. Soko
amba kanga be ambe mugan duru dima ay duru dina ma muga tora bulo ato tende nya biya mesa ko min ne kono faraka ba ne tara naso ne nim gwam so la to mu ngume o era kunye gwam gwanyala ke ulu kunye gwanyala na tobi ni min tebe ne angono faula le gwana net na tobi gabli ne era ma dasigi kanetu eni dewmie dumne ke kanetu ne la foi toro iko ngana seke kata kalaya ko ngano o jiwuli ka to koro ko o ka jugi mo nyo dablaw ne tara ngono fa naso ikunti sarni wuli ka dia hali sari doni ndoro nyira bawuli mbawuli sari ka di sisa ne kono fale do sisa me mingewa ta ga ta jiro ta kana ziku ne tara naso ne se bia nyame nyede abia ke me bokoy boko vela ta i ka ta jita wuli sa mi chief ibi ka kino fi flotoro ma mungera de pala be ibi tata wati tata itema kata ka bonya korode iya jimi mo kan difio ibi na zora kana mene migi kuna atalia kemme ka mat lo korola to ngani fani ngayo italia bano o ya hunne la de sigi meki kuna ko nganywa itatelia tete che ndoro me ne sete ibi ni ngoka ni nyabi ni mani ngoka ni nyabi DJ atelia sa dur playa kele bi bo nano yete hallo tibo na kote ne batama di batama inti jonga amna mga kisigia ay kisi da aha daka ne bisik dum atay ga daka ne bisik dum aw rabo da hanni mo fu atilia sa abarika siraye koloni do majera isejere atote dangli tote ikan ma be dikin blula isini bule kembe ko dakono ne babi yelagu ila maka chango juksa ay o be nyi ko kuma di duma fode ko so bi mi fo ibo da ko fode ka plana fareka kom da ko monta te kunu okunu ika dawala labo ya kunu to ko mine ya afora ne duru de akunu ndi kasra halle ma sema ko donc li demanda sa ka donc li mande la demanda ke ma yete samson kan nok li lawa a peti por ngono ha inyata mulula ya lo mu yeni suru en noire do ne ya lo afo ne bi ni nyoro nenta ni nyoro debe kan kanake akeme ko joli maka bonete la sisa wallahi hine ni makari ntika ko jiga na sega finima ikapini gana kiri virisa farnya don oh yeah ngo bani siraje nema fe ka dongli dawa siraje nago na kundara warela nona mina na wachang ngari de nago ndan sigi babla yoro ka ko na babla dugrani ngoroke bawo janye fendo na be ma dusukuna ni ma fo ite lafiya o yete inyambala de yere de kadne dusu chani yere la yere de kadne ni yere de me wallahi mbeke chuga dola yere de wallahi yere fene kadne koy ne bodo nga akadne yere de ni ka chila bla ukata uro ko nyanabo wala sa inne ka ko bise ka fenga chukame uro ko o matele don katelia aisa o fana ulu matelia anga furu ko bise ka ke chukamna nere be feke ye e ka ke ne de umbaye la umbe to ka suko la de ka dusu madola ne dale ne to ka suko dusu fombe suko kumbe ka to ka dungli daye ala udongile ko dongli don dani ko meta ne janye ba jarabi wirile
ine vedeli la ngone makono ni ne sirana ala ane janye ba jarabu wilile ine vedeli la ngone makono ni ne sirana ala wallahi ibse dong le tan fana de ji na kuniye alisangolo na kuniye lolo na mana sana ne be de fe kele na ne ka dusu ne be de fe kana suru ali ni ma yele ne fe ne be de fe ali ni ma kuma ne fe ne be de fe ko ne be to ka so ila di nta don ba ɲɛfɔ cogoya min na an kɛlen bɛ tan tɔ an sigilen bɛ tan a bɛ ka kɛ ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ n bɛ ka sogo de ay sugu ta yɛrɛ de don yɛrɛ don ɔ a ka di ne ye sa e ni ne an ka taa fɛrɛ yɔrɔ dɔ la ɔ baw fɛ nalumɔmuso in tu min nalen filɛ ne ta i kɔlɔsi a la dɛ yɛrɛ sa tu ka ko ɲɛ dɛ e tu filɛ ne tɛ tu fɛ sa ne t'a fɛ n'o tɛ e b'a dɔn dugu bogotigiw bɛ boli la ne nɔfɛ bɛ ne yɔrɔ ɲini nka tu filɛ nin ni muso kɛra naluma ye ngulo ka taa ne ka sira tirɔ e muso sugu de ka di ne a filɛ i kunsigi finnen don i man bon kosɛbɛ i ye hakɛlamɔgɔ ye han ne yɛrɛ fana ye hakɛlamɔgɔ ye i m'a ye hali an kamanko n'an y'a da ɲɔgɔn na an kamanko bɛɛ kelen ya kamanko kelen kelen tɛ kamanko kelen k'u kan ɔ ya sa ɔ an tɛ taa an ka fɛrɛ nka n y'a f'i ye cogoya min i kɔlɔsi t'u la dɛ a ka kɛlɛ ka teli tu ko k'a bɛ ne fɛ de nka ne de ko a ma n ko n t'a fɛ mago foyi t'a la ɔ hukumu kɔnɔna na a y'an sigilen yan n'o tɛ diɲɛ don o don a bɛ nin sigi an kɛrɛfɛ yan k'a kɛ barojala ye ɔ i kɔlɔsi a la nka ni y'a mɛn diɲɛ don o don ko hali a tɛgɛ seri ma k'a tɛgɛ dɔrɔn seri ma n bɛ ko d'a kan fo ka sa a t'a se fila ayi nin y'o bannen de cɛ o cɛ muso o muso ne magara ne ka dusu la n b'i fa ayi kana sigi o la ɔ an ka taa yɛrɛ kana suru ali ni ma kuma ne fɛ ne bɛ de fɛ ali ni ma yɛlɛ ne fɛ Bala abedi ta cogo la sunye nam kɛmɛ ka sunye sanfɛ kuma fa biro kɛmɛ ta bɛ se ka kɛnɛya aya baasi t'i la kɔni basi foyi tɛ n na sira dun sira e ko a bɔra ayiwa baasi kɔni t'a la denmisɛnw don baasi t'u la bala i walawalan tɛ bi kosɛbɛ dɛ sunye baara tɛ wa musa hali u n'a ta bɛɛ b'a dɔn dɔ sa sango ye tasuma ka n'i tɛgɛ jeni de nka ne ka dɔ sa ye ne y'a san dɔ sa bɛn tɛgɛ a bilennen don tasuma bɛn tɛgɛ sira yɛrɛ tɛ ka tɔ foyi da ne kan wallahi ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na n bɛ si ka hami n bɛ tilen ka hami hali n t'a dɔn k'a fɔ n bɛ taa fɔ yɔrɔ min k'a sɔrɔ furu gulonnen don jigiya o de la n'i nana kɛ cogo dɔ i fɔ k'i ka jugu waliden ma ne degun tɛ fila ye bi ne bɛ kelen na dɛ n bɛ kelen na yɛrɛ de sunjɛ tiɲɛna bala hali kuma cogo la ne yɛrɛ b'a dɔn doni b'i ka i kuma cogo la hali ni nafolo tɛ ne kun sira k'a fɔ ne ye ko kwa banna a si tɛ fɔ ne hɔrɔma ye min yɛrɛ kɛra kabako ye o don o sira ye tɛgɛ de da ne ɲɛ kan n bɛ taa lakali jɔn ye fɔ ye wa ni muso kɔni denbatigi kɛra kaban a sirila de dɛ n'i k'i b'a gɛn i b'a n'a denw bila ka taa yɔrɔ si bala i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye cɛbakɔrɔ sagamɔnɛlama man ka kɛ muso bolo sanga n'a ka wagati kɛ i n'a fɔ cigamisi i muso bolo a bɛ juru don i nun na sanga n'a ka wagati n bɛ min f'i ɲɛna musa kana sɔn i muso hakili ka lafiya waati si sunjɛ bɛ kɛ cogo di ko ɲɛf'i ɲɛna
n'i y'i muso ye dɔrɔn giri ka tigɛ 100 tigɛ cɛ ɲɛ kan namɛ Musa muso hakili m'a lafiya a bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma kana sɔn abada hakili ka lafiya n'a hakili ko k'a bɛ lafiya waati o waati a minɛ k'a susu o de la 100 bɛ bonya 100 ni 100 n'a ma bonya n b'a ci fo k'a fa ni lafiyara fitini hali n'a a y'i filɛ ko a filɛli cogo min ja a minɛ k'a susu basi tɛ min f'i ɲɛna i bɛ ka taa cogo min na wallahi ni m'a dabila i muso b'i ci i musonin a b'i ci so kɔnɔ yan fo k'i fa e filan foyi kun tɛ yen min sera k'e tɔn da dugu ma musokɔrɔ de bɛ n'e folokoto k'e kɛ i n'a fɔ namugulasogo Bala e ma miiri dɛ Bala a sera i ka k'i yɛrɛ ye kana to yen muso nɔfɛ i n'a fɔ sagamɔnɛ wa kana tugu a kɔ i n'a fɔ cikɛmisi sanga n'a ka wagati a bɛ juru don e nun na i bɛ tugu a kɔ han i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye nin dɔrɔn tɛ o n kun t'a fɛ k'a bɛɛ de f'i ye o kɔ hali su fɛ n'an dara ka ban ni ne ko n ko n bɛ maka la ne bɛ to ŋunumani de la a nɔfɛ a lajɛ ani maɲumanko kuma fo ka taa fɔ fajiri wele la o yɛrɛ bɛ maaya jadon maa la wa han o bɛ maaya jadon maa la jɔn cɛ jumɛn bɛ to la k'i b'o furumuso sugu mara a furukun ye mun ye furu labato tɛ wa han Bala e tɛ fɛ i muso ka mara wa f'i k'i yɛrɛ kɛ cɛ i y'a mɛn hali n'aw bɛ da n'a ko 1 a fɔ ko 400 n'a ko 1 dɔrɔn 500 fɔ a ye kana siran i tulo bɛ dɔ n'a nana k'o kɛ 5 di yan 10 di yan 10 tɛ n bolo 5 tɛ n bolo n'a ko ci cɔki cɔ a minɛ k'a baro a minɛ k'a folokoto nka i cogo dɔn a nin na i b'a nima yɔrɔw jateminɛ bawo muso bɛ bɔgɔ ten de i tulo bɛ dɔn i k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye dɛ o kɔ ni cɛbakɔrɔ bɛɛ y'a kɛ tan wallahi an tɛ den barikama sɔrɔ an tɛ den barikama sɔrɔ i yɛrɛ kɛ cɛ ye dɛ ni ne ka 100 ye su tigɛ na wallahi n b'a ci fo k'a fa ka su tigɛ ne la ne sun cɛ an tile n tɔgɔma surugu tile fɛ ye a bɛ kɛ cogo di somɔgɔ baasi tɛ yen kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ n na e ni fama sa dɔɔni ne ka yan nɔ bi o hɛrɛ hɛrɛ don n'a mɛ an ka tila fɔ de haya o diyara n ye sigi awɔ baasi kɔni tɛ yen ayi juguman tɛ an denw don baasi foyi t'u la cɛkolon bɛ yen a bɛ yen baasi tɛ la n tɔgɔma dɛ fɛn min ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye o ka di yan a ka di aya dɔ di ne tun bɛ fɛ de ka furu sa de ko mun n tɔgɔma ne ma dala ni e ka kɛ nɔ mun na n jɔ ma dɛ cɛ b'i bolo cɛkomɔgɔ bɛ ni k'i fa ne cɛ filɛ nin ye hali a ma taa jɔ a kun suguro a tɛna ni nɛrɛtu ye a tɛna ni kwa ye a tɛna hali datu di yan wa su de m'a ko ne bɛ to maɲuman ko la so kɔnɔ ten nafa jɛ y'o la n tɔgɔma n'an ka mɛ cɛ kɔni fɔ fɛn ko foyi de t'i la i cɛ bolo e mana fɔ fɛn o fɛn tɔgɔma a bɛ na ni a caman bɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛna a fɔ dɔrɔn k'i bɛ fɛ k'i furu sa ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna n'i y'i furu sa ka bɔ nin furu in na wallahi ta tɛ kɛ dɔ wɛrɛ y'a la nimisa kɔ
nge nyeta ne fasa chocolate e yoro me fasa leno ne ko ni fasa ayi afodore be fe ka to de cheku ko ba ni nga ne fa nje bulu ayi o te chi ati dumini yera soro ka dinemo wa dugu ma je ni no ko tonyo ka ba o ye kele da bole nugo ebi ni chefo joni ne konte jiba ne ba o fe ne te min kalama ne ba be kalama furu sakwe ne bi kuna nga ne konte do re finyena ha be furu juguni na o ka sante furu la den to kama bari sabula ni muso ya furu saka ta o fe ini iga somo yere meli ba nyonga ko te kelela o e kalo sabadi ara ma den cheso o de yifenyi faso te mo ka fe rore mo ko won ne bo finyena ni ko ni furu sako ni wallahi abe kinyana yano ibina fa ko ne da finyena dunula ko munu mi kenya akana kinya ko ye bia yiku munu mi ke ko etso ko bia danwe ngone de be na chala sigila mi men kan yera de bodo ne ko mi vurusa chama won be ne ko nyana de ne wonte do rafi kanake to furina de ne be mi finyana ko ni oyoyi me be furula chako ko bila ko be ni ngane fa ha ni ko ni ka nja cha ko me chala sigila nde chala sigila sa mi ngoni mi ne fe ne ko ni ne ta finyana Kira kutea? Ha? Niye botola hivi? Kuna botola minwa. Kwe ye botola do fanji mende feo fonye samine. Okma sukura maje kami flanarom. Sukura sasa, sukori ko feredi. Mimi fie. Ni bi bo, ibi sarana. Wa ika konu no atika yamlene, ikulo balawa. Aha. Sabali. Kanga da kabsa. Bulika bo nyaadi kita. Ne ba fe ka sabali ni yo fone sambi. Kanake. Sira. Sabali. Akede. Idi mu fade ne. No tede. Atara sisa. Jon tara. Ena mabe. Ayi. Sunje. Oh, sunje de fora ne koya de. Asigi no be fle. Aya mu vie. Ko ni no ko nga farima. Ko nga jonjo rono. Oh, ça fait ni o ke tola de ni la sake. Wuli. E fura be ne bulu. Wuli. Ya fama. Ipa ni e paneria. Ni mi pa mi bere tare. Ibina bere ko do. Afla. Ta to be. Ndori ta ma ke. Obita to wele. Eti ndori ta to go do. Okay. Na. Wulu kloke. O mandinya. That's the content. Ufuna mandinya. Aka msutai. Ma! Danya si yeve, kadi danya simo. Ma! Akainti. Tongona bautake. Tama. Ikwa karle de do. Ekwa karle de do. Kete ki kwa. Oh. Ni ba ketani. Na. Sisa mime. Comme iya tige dane nyaka. Ko eterke de ofie. Bishu na to tobi. Iboke. Sinita iboke. Eti dawule do. Eni do ne ba du. Na rati joro kon ko la. Ni kwa ya na mi na ne bita na so. Atobi yini dem sino ngado ne fara. Pai. Dusu. Mungera. Ni bi ka mana kula. Ni ma kunte me ka bone tuka. Mbe mbolo di won flash winyela. Tout mane mukila. Mungera bi sa ke mi ka eto don. Ha? Ne mata ni ganguru ni sigilen sora. Nerve ngoko e kunya na madudu. Ta yala mune.
iti bone dala ni so ne be dakisa etne don tu we ne don du so angata ai bo anyere ni genguru nenno Kemar? Pakai tu ane? Ba, pakai tu sekian tak gitu. Nuku, kunungu ulada fe ne mane soro so yane. Make, nuku taran nagula. Afone makangar de yala baina. Make, isira sabali. Oti iwele kumbai. Iwele kum fambai mi. Keme. Je barusudi. Wa je nyam blas rasudi. Oichi. Keme ne terga bala. Jena tiga dikun suku be baax bawo muso ka dikun ka juguni je dikun be Oichi. du tigi ka du kono Oichi. oh e dun daga wuli tere muso ye bala muso ye Sirawa. kosobe e kanga kuma sira fede wa e kanga sira bla sira kala di wala sa akasika dimbarika ma wolo ka dimusama o ko be ka ta cogo mina nu tarata abika la jaba bayu ka duka Make. Iklala. Mbese ka kuma. kosobe O kon ko. Ne ti se ka fɛn fo la tuguni. Sabula o tara ka ne bolo dan ka ban. Tiɲɛ don. Sira, n denmisɛnnin teri don. Kuma bɛɛ a bɛna musaka kuma fɔ n ɲɛna. Ne b'a fama muso tɔgɔ ko Munuso. Fɛn t'i cɛ bolo wagati min, o y'i cɛ bonya kuma ye. O y'i cɛ nɛgɛ kuma ye. Nka a tɛ sɔn ne ta in ma. A ko k'o ti kɔgɔ d'a ma. K'o ti foyi de san ka na d'ale ma. Ne ko n k'a ka n'o kɛlɛ kɛ. N k'a ka mɔni ka ko a la, a ka t'o k'a ka na la. A ma sɔn ne bolo. Ko fa Musa yɛrɛ de ka taa san ka na n'a ye. Digi da ye dɛnɛ ye. Ne yɛrɛ sɛgɛnna. Sabula, Sira y'a yira ne la. Ko ni Musa tɛ, ale tɛ maa si bolo ta fɛ. O la, Sira kungo y'a kungo ye. Ne yɛrɛ kɛmɛ, ne kungo ye n kungo ye. Sabula, ne sɛgɛnna o ta in na. kɛmɛ dɛ i tɛ jɔn ka tiɲɛ f'i ye n sen tɛ basa kɛlɛ la yɛlɛma k'i sen kan i m'a fɔ k'i ni maa tɛmɛ jala han e m'a fɔ k'i ni maa tɛmɛ jala n'a tiɲɛna Musa ye a ma tiɲɛ ne ye wa N y'a bɛɛ faamuya. N'Ala sɔnna ma, n b'a k'i ta in ye. N bɛ yafa deli fɛ n'a sɔrɔ n donna i gasi la. wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ k'a kɛ i ni furumuso sigi o sigi kuma la aw bɛ sigi jala nka aw tɛ wuli jala o yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa n ko bɛ dɔ tigɛ ka bɔ dutigi si de la sanga n'a ka wagati f'e ka wuli ka kuma porokotolen dɔ fɔ maa ye min bɛ maa dusu kasi o ye mun ko ye fa b'i la o n'a b'i kɔnɔ k'a bɛ kɛ i y'a kɛ duba la cogo min na k'i bɛ se k'a kɛ yan an bɛ so yan o n b'e ci ɲina fo k'e kɔ kari Mariam an ka kulonkɛ bɔ a la an kana sɛbɛ la e ka di ne yɛrɛ Mariam Mais ne ja ye Mariam i b'i da ka miiri mɔgɔ min na ni diyaɲɛ tɛ foyi t'o kɛ o ye cɛ ye mais e ye denmisɛnnin ne fana ye denmisɛnnin an b'o kɛ cogo di o tuma denmisɛnnin tɛ kɔrɔbaya Mariam an bɛ kɔrɔbaya kɛ an ka jarabi kɛ n'o kɛra n'an kɔrɔbayara an bɛ fɛrɛ n y'a mɛn n'i ko ten n y'a faamu kana miiri o la yɛrɛ
ne b'i fɛ de Mariam i kanu bɛ ne dusukun na de ni kanu tɛ Mariam ne t'i lajɔ nka n'i y'a ye ne y'i lajɔ i kanu bɛ ne dusukun na n y'a faamu n yɛrɛ b'i fɛ ne bɛna taa ci la fɔlɔ ayi de Mariam an ka baro dɔɔni kɛ fɔlɔ ne y'i lajɔ walasa ka n kunko f'i ɲɛna Mariam siɲɛ wɛrɛ an bɛ baro kɛ sa to ka taa so wallahi ma wurin de na min kare faga sanga na ai tuna an ga yɛrɛ tɛ kuma kɛla a bɛna kan sɔrɔ ho an ga yɛrɛ dina kuma ne yɛrɛ de tɛ faga e ko Dianguru mun bɛ e baro e ka di ne i bɔ munna wuli tan e tɛ se ka kuma i terimuso fɛ mun de kɛra ne b'i fɛ o Dianguru n t'i fɛ bi n t'i fɛ sini kɛnɛ kado bɛ se ka tɛmɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ fiyewu ne bɛ kɛ i n'a fɔ ko n balimamuso de a bil'i kunna sa ko ne y'i balimakɛ de kosɛbɛ a kɛ i n'a fɔ ne y'i wolo kɔrɔkɛ e ye ne wolo dɔgɔnin kanu ko kuma bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di ne yɛrɛ de ni b'i fɛ a k'i kɔrɔkɛ sisan n'o kɛra i b'i lafiya a k'i kɔrɔkɛ i ka lafiya ɲɛ b'a la dɛ sɛgɛnɛ n'an ka taa bani i bɛ nin k'i kɔrɔkɛ i ka se ka lafiya n'an ka taa sa an ka taa to wuli k'i jɔ tu ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na tu kanu ye kelen dɔrɔn de ye tu kanu tɛ fila ye kanu kuma man ca kumadɔnnaw b'a fɔ u ka kumaw la kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min b'i fɛ fara mɔgɔ la mɔgɔ min t'i fɛ ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogoya min na Dianguru ɲɛ tɛ e la dɛ tu